Ambalma bamananga mena o Mali kono ani Mali koka ni bamananga kunnafoni wakati selen wala libina ke muna awiye Mali kono ani akokan kibarew ka aw dangana bi bamananga kunnafoni la kumabaw fileni Mawludu la ɲanamayara Mali jamana fan caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnneyana alisilamɛw fɛ Fédération Ansardine Internationale a fana y'a ka laadala wajibi sigi ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma stade du 26 mars la ni silamɛw bɔra diɲɛ fan caman fɛ ni kana nin kɛnɛ in seereya ni an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ni ale au Conseil islamique du Mali ɲɛmaa ye ka fara o kan groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o ɲɛmaaba don ale ka yamaruw kɔnɔna ye. Aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na Kiraba Muhamadu kisi ani nɛɛma bɛ a ma a bangeli ɲanamayara Mali jamana fan caman kɔnɔ ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma novembre kalo tile 9 laada don an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara a bɛ nin kɛnɛba in la ɲanamaya min bɛ labɛn Fédération Ansardine Internationale fɛ ka kɔn nin kɛnɛ in sigili ye an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara sɛnsɛnna a kanubagaw fɛ kabi a ka denbaya la fo ka taa se stade 26 mars ma fɛn min sɔrɔla o taamasira in kɔnɔ Musa Fɔnba ani Ibrahim Kulubali bolo an ka ɲɛmada o fɛ Muhammadul Mustafa nemani kisiba ye a cira ka kɛ hinɛ ye danfɛ bɛɛ lajɛlen kan o de kosɔn silamɛw bɛ nisɔndiya ni a ka nani ye diɲɛ kɔnɔ a ye hinɛ min kɛ an ye a bɛ laban ka taa kɛ an zuru nani donba fɛnɛ ye jɔ do dali masa ɲɛkɔrɔ mawuludu nabawi fɔlɔmaw ni labanamaw kundigi a ka bangeni nisɔndiyaw olu bɛ sigi senga diɲɛ kɔnɔ wa Mali jamana kɔnɔ a bɛ san caman bɔ zamzamiyu bɛ sɛgɛrɛ ka bɔ diɲɛ fanda naani bɛɛ lajɛlen la ka bɛn ni mawuludu ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ka bɛn ni novembre kalo tile 9 sibiri ye bani bɔra ka da fɛ Bangoni Janginɛbugu la Sirefila duba kɔnɔ k'i kunda stade du 26 mars ndolanci kɛnɛba kan nisɔndiya farifoni muɲamuɲa ɲaɲanu bolo danbɛ fa bɛɛ lajɛlen la ka daminɛ denbaya dala Bangoni Janginɛbugu la ka na se Razel mɔ kanubaw bɔra ka nisɔndiya ni a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara tɛmɛn dɔ ye sanu ma d'u ma wari ma d'u ma dusukunna kanu o de jirala bani na u fɛ ka sabu kɛ a sababula a sidɔnna k'a fɔ silamaya diinɛ a mana maafa kamo ni maa ye maafa berefini ta k'o da silamaya kan bani sababula a sidɔnna k'a fɔ silamaya diinɛ ko hinɛ ni makari o de y'a to korofina zamzami y'u tɛmɛndɔ silamɛw y'u ka nisɔndiya jira a la fasoden ɲumanw y'u ka nisɔndiya jira a la sira dalalaw fan bɛ mɔɔw na bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i ɲɛ da a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara tɛmɛndɔ kan ni ka ŋaniya siri kɛ n'a hɔrɔma ye a n'a bɔkolo sanumanw hɔrɔma ye bani n'a taama ɲɔgɔn ma mina n'u nana be kurukoro gitɔrɔnba kan u bɛ k'u sɛnsɛn ka troisième pont sɛgɛrɛ maaw bɛ ka nisɔndiya gitɔrɔndaw la denmisɛnw ani maakɔrɔw u ka nisɔndiya jira maa na maa min y'a ka ɲɛnamaya fanba bɛɛ ala ko a kira ko mɔ maa min ko ala danaya ni ala ɲɛsiranya kɔfɛ maa k'i tile I ni ala camancɛ la bɔ kɛra k'o de kunbɛn farifoni ani nisɔndiya kɔnɔ troisième pont fɛ ka taa se troisième pont mɔ ka troisième pont jigi ka don misabugu kɔnɔ silamaya ɲɛmaya taara k'a di maa min mɔ Mali silamɛw fɛ Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma hali n'a fɛ ko tɛ falo lima yuridu maaw nisɔndiya bɛ misabugu kɔnɔ denmisɛnninw b'a da fɛ maakɔrɔw b'a da fɛ k'a fɔ a ye k'u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ stade du 26 mars kɔnɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ma min n'a sera stade du 26 mars la ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 27 sanga 30 ye o y'a sɔrɔ ndolanci kɛnɛ a minɛn bɛ k'a fɔ i ko dakɔnɔ ye kɔkanna fan bɛɛ ni mawuludu dugawu ta o jama de ye dandɛmɛ ye ɲinan mawuludu ani mawuludu ma kɛɲɛ k'a sabu kɛ bangeni yɛrɛ don a kɛn bɛ jamako da ye bani e sababula Muhamadu kanu o jidira silamaya kɔnɔ o de y'a to nin jamaba in bɛɛ lajɛlen bɛ k'i makɔnɔ kabini nɛgɛ ɲɛ 20 ndolanci kɛnɛ minɛn bɛ k'a fa denw k'e kelen dɔrɔn bɛ makɔnɔ
kafi fura dama bɛ ka fɛn min fɔ yɛlɛma ma don a la maaninfinw n'a ye Ala dɔn ka da la ka sira ɲɛ a y'a jogo ɲɛ o kangele de do wa sigingɛn bɛ k'o kangele de fɛnɛ kɔnɔ ndolanci kɛnɛba in ka stade du 26 mars la ka bɛn ni sebere novembre kalo tile 9 in ye Ala man kɛra an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ye ka maa suru naani dondaw cɛla ka nin k'an ye dalilu ye dali masa ɲɛkɔrɔ Mahamadu kanu na. Bɛn ni kelenya ka sinsin Mali jamana kɔnɔ ni ka lakana sabati o de kɛra dakun ye alisimɛ ɲumanw fɛ min taara ɲina mawuludu kadara kɔnɔna na o senfɛ silamɛw sɛbɛkɔrɔbɔra ni ka na stade 26 mars fa ni ka fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara ka laseli ka sanumanw ma kɔnɔ o kadara kɔnɔ Fédération Ansardine Internationale ye bonyamasegin kan caman kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Seydi Sherif Usman Madani Aidara ma fɛn min sɔrɔla o fana kɛnɛ kan Musa Fɔnba bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye o la. Silamaya dɛmɛtɔ Ansar Fédération Ansardine Internationale fadi cɛw ni musow de bɛ a kɔnɔ minnu ye Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ci kun faamu a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka walawalalu sababu la k'u kɛ Ala baara ani fasojɔ baara kan wa kɛnɛba in min labɛnna silamaya dɛmɛtɔ Ansar ka kɛnɛba labɛnnen don dunanbaw bɛ bɔ fan da naani bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ fadi ɲɛmaaba Surakata Salamantaw a ka babu sentigi n'o ye secrétaire exécutif ye o y'a yira k'a fɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara n'u ka ɲɛjɔyɔrɔ don n'a bɛ jɛkulu ɲɛmaaya la fana i n'a fɔ Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ani Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba haut conseil islamique du Mali kabini don min na Mali mankan daminɛna banni bɛ cɛsiriw la o de kadara kɔnɔ san 2018 mawuludu hakilina caman dara min bɛ se ka to malidenw bɛ se ka bɛn o wulikajɔ dɔw ye mawuludu kɛnɛ min sigira Senga Sikasokaw fɛ yen janvier kalo tɛmɛnen maaw welela ka taa bɛn ni basigi ye ani jamana kelenya sabatili ye groupement fɛnɛ ka taama dɔ kɛra Kayi o janvier kalo laban daw la min fɛnɛ senfɛ wajuli kɛnɛw kunnafoni di kɛnɛw olu sigira Senga ka se ka jamanadenw ka kelenya jira diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ juruba kelen na k'o fɛnɛ jira Segukaw fɛ mawuludu kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ sigira Senga ye ka wajuliba kɛ ni ka laban ka dugawu ta fɛnɛ kɛ o fɛnɛ senfɛ hakilinaw bɔra ka bin hakilinaw minnu bɛ se ka kɛ malidenw ka ɲɔgɔn minɛ hakilina ye hali bi ko b'a jira k'a fɔ banni fasoden ɲumanya baaraw san 40 a b'o la hakilina ye min bɛɛ la n'a sidɔnna jamana ka lafiya bɛɛ la walikelen diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya bɛɛ a la ka daminɛ Kayi fɔ Kidal o silamaw de ye danaya d'a kan avril kalo la san 2019 ka kɛ silamaya ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔ banni ye silamaya miliyɔn dan kɛ ka baara datigɛ haut conseil islamique kɔnɔ a ye min di a ka danka mɔ kabini sigira haut conseil islamique ɲɛmaaya la fadi ɲɛmaayaso ka jateminɛw kɛlen wulikajɔw bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka maaw magwɛn malidenw na minnu kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ lakanabaliya ye o de kadara kɔnɔ amdala ACI 2000 palais de sport la haut conseil islamique u ye wele da ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila u ka dɛmɛ Mali kɔnɔ o senfɛ jɛkulu sigira Senga min kɛra dɛmɛ bisimilayɔrɔ ye a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ ye ŋaniya jira kɛ silamaya miliyɔn 5 k'o di olu minnu ɲɛjɔyɔrɔ don n'u bɛ k'a ka sira tilen minɛ silamaya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaayasoba Fédération Ansardine Internationale donfiniw ni dumunikɛminɛnw adamadenya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ u y'o miliyɔn 25 san ka di an maliden ɲɔgɔn ninnu ma ni ka silamaya miliyɔn da jɛ d'a kan musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan silamaya miliyɔn 30 ani miliyɔn 5 Ansaru y'o de bɔ lajarabiw minnu ye Mali jamana sɔrɔ citerne min wulila Badalabugukaw fɛ yen ni maaw ni tora banni ni maadegunenw jɛra ka dusukun gamigami kɛ ɲɔnɔnkaw fɛnɛ fɛ yen fɔɲɔgɔnkɔ min kɛra ye n'a kɛra sababu ye ka dankari an ka polisi ɲɛmaa la ɲɔnɔnkaw sera Mali silamatɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba haut conseil islamique du Mali ma ɲɛma a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ma a ka bila u ɲɛ ka yafa ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔnɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen de kama silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ye wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ma a ka cɛsiribaw la u labanna ka foli kɛ ka ɲɛsin mawuludu labɛnni jɛkulu fɛnɛ ma u ka baaraba kɛlen la ka sanga ni san 2019 mawuludu ɲɛ. Ni wajili kɛnɛ sanuma in kɛnɛ kan yirimajɔkaw fɛ
an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara a da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ kɛli ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma ka se MINUSMA yɛrɛ ka baara taabolo lahalaw ma ani Mali jamana maracogo ɲumanya waleyaw ni o ye kɔrɔlen ko ye Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara bolo ni a b'o wele ko faamaw ka kado o wele dakan ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara a yɛrɛ kɛra maa fɔlɔ ye ni ka sefa wari miliyɔn 10 labila Mali sɔrɔdasiw ye dɛmɛ yɛrɛ nasiraw kan fɛn min fana sɔrɔla o kɛnɛ kan Musa Fɔnba bɛna o ɲɛfɔ ye 0h30 ka bɛn ni sebiri nɔvɛmburu kalo tile 9 ye stade du 26 mars kɔnɔ yirimajɔ ndolanci kɛnɛba kan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara a ye wayuli daminɛ dakuru ɲɛ fɔlɔ o sinsinna malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ de kan ka laban ka maliden cɛman n'a musoman wele bɛɛ ka Mali surasiya kɔkɔrɔma don min se ma na kɛ min ye bɛɛ k'o kɛ Mali surasiya ye a yɛrɛ sɔrɔla ka silamɛya miliyɔn danganiya Mali surasiya ye jangwan lakanani baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min Zamzame yu y'a ɲini Mali jamana ɲɛmaw fɛ minnu ŋamɛk'u n'a man dɛmɛ surasi dunanw u jɔyɔrɔ in ka jateminɛ ka sabu kɛ sɛkili farama na ma min kun suwa gɔngɔrɔnkurun ka janfanda yɔrɔ ni ko i bɛ don ministère la bi fɛn de b'u bolo u b'a dada i fari la ko ni fɛn dogolen t'i kunna lafiya bɛ min lafiya bɛ min ɔ mun bɛ se k'an dɛmɛ sisan faransi bi yan o tɔ kelen in tɔgɔ ye di lisima wa kun a tɔgɔ ye MINUSMA o bi yan dɔ wɛrɛ bi yan kun a barikani a bɛɛ de bi yan mais mun kɛra foyi n bɛ fɛ ka min fɔ ne m'a fɔ ko olu tɛ fɛn na dɛ mais anw minnu ti ko kalama c'est à dire anw minnu ye dugudenw ye an tɛ sɔrɔdasi ye an tɛ sɔrɔdasiya hukumu kɔnɔ anw kɔni bolo an jigi ma fa anw minnu t'a hukumu kɔnɔ anw bolo an jigi ma fa an jigi ma fa o tuma na an kɔni bɛ min ɲini sisan n y'o de fɔ an ka faamaw ye minnu bɛ kule nin kɛra tan anw t'o jate o e k'an ka minisiriw ɲininka i k'an ka ɲɛmɔgɔw ɲininka ni Aidara ye siɲɛ joli k'u fɛ yen nin jamana kisi cogo la mais a y'u ɲininka ni essence sɔngɔ dama n'u ko nin minɛ ka k'i ka mɔbili la anw b'a kɛ Ala n'an faso de kama Ala k'an sara o b'anw bɔ anw tɛ kalo sara ta o mais an b'a ɲini faamaw fɛ tiɲɛ na malidenw u tɛ ka min faamu a caman tɛ ka min faamu parce que a caman b'i ko min ne anw tɛ sɔrɔdasiya cadre kɔnɔ an t'a ɲɛdɔn kuma na anw bɛ min dɔn MINUSMA de la ka na leader la u ye lettre ci leader ma k'u bɛ fɛ u ni leader ka sigi an y'u bisimila u ka ɲɛmɔgɔw nana u ko u bɛ fɛ ka u nakun ɲɛfɔ an ye an k'a faamu an y'u lamɛn u ko di ko a fɔlɔ ye min ye olu tɛna maa ka jamana na n'i m'u wele ko olu welela de u nana a ko mais mɔgɔ caman bolo ko ni kɛlɛ wulila k'olu b'i mugu ci ka fan dɔ dɛmɛ k'olu nakun tɛ ka mugu ci ka fan dɛmɛ k'o t'u nakun ye u y'o pelepele latigɛ pewu o faamuna an ko tuma na aw nakun ye mun ye u k'olu nakun de ye ka don kɛlɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kana kɛ ka don kɛlɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kana kɛ o ye hɛrɛ ye o ye kuma ɲumanba de ye o ni kɛlɛ ma kɛ bɛn laban bɛ kɛ o mais olu bɛ yen kɛlɛ de kana kɛ mais kɛlɛ dun bɛ ka kɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ ka janfa ka faga u bɛ janfa cogo di Ala de b'a dɔn
tɔɔrɔ in bɛ bɔ min ala de b'a dɔn mais anw bolo anw minnu tɛ sɔrɔsiya hukumu kɔnɔ anw bolo machine b'olu bolo u bɛ mɔgɔw ye yɔrɔ jan fɛ u bɛ jamakulu ye yɔrɔ jan fɛ fɛnw b'u bolo minnu bɛ se k'u to yan ka se k'u yɛrɛ bila écran kan aradari baw b'u bolo mais anw bolo o de b'u bolo mais o bɛɛ bɛ mɔgɔ min bolo e nana de ka don kɛlɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ mais mun na tɔɔrɔ bɛ se k'an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ ka sɔrɔ aw m'u sɔmi walima aw ma don ni juguw cɛ an bɛ fɛ u ka nin de walawala an k'a faamu o kumana u ka sariya kun kan ka kurakuraya an b'a ɲini Mali gouvernement fɛ k'a ɲini Ibrahim Boubacar Keita fɛ ko u ka mandat kan ka kurakuraya a k'a ɲini u ka ɲɛmɔgɔba chaise ba la ye ni u nakun tɛ mugu ci ye u ka ordre di u ka mugu ci sa u ka mugu ci parce que min mana di ma kana sɔrɔdasi b'o de kɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ mana min f'u ye ko a ye da yan u bɛ da ye a ye nin kɛ u b'o de kɛ o tuma na u k'a ɲini chaise ba yɛrɛ la ye sen na sa mandat kurakurayatɔ u k'a fɔ sa ko a ye mugu ci. a se yɛrɛ Sherif Usman Madana Haidara ka laseliw la a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw mɔ ala baara la fasoden ɲumanya la yiriwa sira baara caman kɛra u fɛ faso ye a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin mɔɔ mɔ manganiya ɲumantigiw bɛɛ minnu ye dɛmɛ kɛ mawuludu in na ko wale ɲuman dɔnbaliya man di denmisɛnnin minnu cɛsilen bɛ Mali kɔnɔ diinɛ dɛmɛni ni fasojɔ baaraw la bani ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bangoni Jɛnginɛbugu denmisɛnninw mawuludu a labɛn la u ma to kɔ o la u ma kɛ foyi kama ni bani kanu tɛ wa u kanu kelen de don ka ɲɛsin mɔkɛ mɔ ni o ye Muhamadu ye nɛɛma ni kisi b'a ye. hali bisa an ka to yirimajɔkaw fɛ 26 mars balontan kɛnɛba kan Fédération Ansardine International ɲɛmayaso a ye wulikajɔ caman kɛ mawuludu la ɲɛnamayali kadara kɔnɔna na o senfɛ an ka ɲininikɛla Abdul Karim Sakɔni a ka jatala ye munumunu salo kɛ kolabɛnkulu ka fanfɛ ni o ye organisation ye fɛn min sɔrɔla o fana kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. Mawulud n'o ye alakira bangeni nisɔndiya ɲɛnajɛ ye kisi a nɛɛma b'a ma ale ye don ye min n'a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ stade du 26 mars de Bamako ale kɔni fara ko dakɔnɔ ye i n'a fɔ san o san kana alakira bangeni nisɔndiya kɛ kisi nɛɛma b'a ma wajulu kɛnɛ kan min n'a ɲɛnamaya an karamɔgɔ fɛ a seydi Sherif Usman Madana Haidara walasa jama ka se ka na lafiya ni nɔgɔya kɔnɔna na cogo min na k'a sɔrɔ baasima maa si sɔrɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ko labɛnbaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma lakana tigiw fo ka na taa se maa minnu bɛ maaw bisimila n'u kɔ ma accueil walasa k'u lase u jigiyɔrɔw la. Bon an ka baara a b'i n'a fɔ ko accueil ye bonda 3 ɲɔgɔnna de don an b'a fɔ dɔw ma accueil hébergement an b'a fɔ dɔw ma décoration an b'a fɔ dɔw ma recensement o bonda 3 pèlerin fɛn o fɛn min bɛ na an de b'a recenser k'a da dɔn ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye o b'o de lase nin kɛnɛ in kan. Bon hébergement olu de bɛ dunanw kunbɛn ka dayɔrɔ d'u ma de ka sɔrɔ ka o bisimila o de ye hébergement ye ka dumuni d'u ma ka ji d'u ma donc décoration e yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ kɛcogo la olu de bɛ kɛnɛ décorer ka diɲɛ ɲɛ k'a di mɔgɔw ma ka kɛ mɔgɔw sago ye o de décoration ye nabagaw k'an faamu ko in man nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la san o san jama bɛ bonya ka taa fɛ donc n'o a b'o cogo la o ka an faamu o mana degun fɛn o fɛn min sɔrɔ wallahi dabɔn kama tɛ a mɔgɔ caman ni mawuludu sera o bɛ na ni u ka hidiyabɔ ye ka na duwawu ɲini bon o duwawu ɲini fɛnw b'u bolo u t'a dɔn u bɛ taa n'a ye yɔrɔ min na o la commission min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka duwawu ɲiniw fɛnw na a wariw na a misiw na a fɛn bɛɛ k'a kunbɛn k'a lase a lase yɔrɔ la minnu bɛ bɔ an ka section n'an ka sous section ni comité la ka na anw de bɛ k'a kunbɛn k'a lase a lase yɔrɔ la ni ala ka diɲɛ ye mɔgɔ caman bɛ na duwawu de ɲini na bon bololangolo duwawu ɲini i bɛna ye a man di mɔgɔ caman ye n'i bɛna duwawu ɲini i bɛ fɛn de di ka duwawu ɲini o duwawu ɲini fɛn minnu mana kɛ mɔgɔw bolo anw sigilen don o kama k'a kunbɛn k'a lase a lase yɔrɔ la ni ala ka diɲɛ ye. lakana sira fɛnɛ kan labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ko labɛnbaw fɛ u b'a fɔ minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sécurité ani animation n'o ye information dilaw ye maa minnu n'u bololafɛn tununa walasa a ka se ka ye walima denmisɛnninw minnu bɛ tunu jama cɛma olu ka se ka ye nɔgɔya la
minnu ka baara ɲɛsinbɛ o kunnafoniw dilenw ma o baaraw kɛbaaw fana y'a yira k'a fɔ u bɛ u sen kan walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ baara in kɔnɔna na. An ka baara ye mɔgɔ minnu ka fɛnw bɛ tunu ani den tununenw ani fɛn minnu bɛ yen ni mɔgɔw tununen don ɲɔgɔn na minnu tununen don ɲɔgɔn na o kunnafoni anw ka baara bɛ sinsin kan kosɛbɛ barisa b'a ye k'a fɔ mawulu kɔnɔna na mɔgɔw ka telefɔni bɛ tunu o telefɔni bɛ sɔrɔ an bolo u ka wari bɛ tunu wari ninnu caman bɛ sɔrɔ an bolo o denmisɛnninw yɛrɛ caman de bɛ tunu mawulu kɔnɔna na an bɛ waati min na ko sisan mawulu ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ nka presque an bɛ denmisɛnnin tununen sɔrɔ ni minnu tigi yɛrɛ a ka ca ni denmisɛnnin 60 ye déjà kabini bangɔni na ka na se fɔ yan donc ni mawulu banna fana a fɛn o fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ an b'a bɛɛ tigi yɔrɔ ɲini ka bɛɛ lasa a tigi ma wari minnu bɛ tunu i b'a sɔrɔ an bɛ wari tɔmɔ yɔrɔ de b'u la ani hakɛ de b'a la wari ninnu bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnni bɛ kɛ u kan donc ni taara nin yɔrɔ la ni taara nin yɔrɔ in na donc n'i nana k'i ka wari tunu na an bɛ ɲininka joli don i b'a da fɔ a ɲɛna i ye min fɔ a bɛ minɛn min kɔnɔ ni olu kɛra kelen i ka wari i b'a sɔrɔ telefɔni minnu bɛ tunu a ka ca Ala fɛ o caman b'i ye telefɔni tununen caman b'i ye bari ni suɲɛli ko t'i kɔnɔ telefɔni ale tunu man di ale fɛ a tunu man di cogo si la fo n'i y'a dabɔ a kama o la ni minɛn o minɛn tununa mɔgɔw kɔ ni a sera an bolo ma a ka ca Ala fɛ a tigi b'a sɔrɔ. Mɔgɔ min b'an bolo terrain kan ka baara nin kɛ an ka sécurité civile sira kan ça va être 4000 personnes donc ni Ala sɔnna ma jama bɛɛ bɛna hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an kɔni an ye labɛn bɛɛ sabati o kama inchallah mɔgɔ min bɛ kɛnɛma seba ko tɛ o de tɛ so kɔnɔ mais an kɔni bɛ ka kuma mɔgɔ fɛ k'u la faamuya k'a yira bɛɛ la komi mɔgɔw tulo bɛ ka kuma mɛn kɛnɛma u ka sabali ka mun y'an ye vraiment u ka to kɛnɛma bɛɛ baraji b'a nɔ la an kɔni an bɛ ka kuma fɛ mɔgɔw bɛ k'an faamuya. K'a dɔnniya k'a fɔ ɲinɛ mawuludu hukumu na san 2019 atako 35 hukumu kɔnɔna na jamana 29 olu de ɲɔgɔn sɔrɔ ansar ka ni kɛnɛ kan ka bɔ jamana 38 la ɲina mawuludu an b'a fɔ ngala ka kɛ basige diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnya ma an faso Mali. Maabaw fana sɛbɛkɔrɔbɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kana fara ansaru kan ni ka u dɛmɛ u kungo la nin kɛnɛ sanuma in seereyali la an fa fɛ Seydi Sherif Usman Madan Aidara politiki mɔgɔw ka se jamana marabagaw ma ani diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ kelen-kelenna y'u ka nisɔndiya yira Amadu Kamara ka kuma galamani na fɛn min fana sɔrɔlo kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. Na an ka président tɔgɔ la président national mana a yɛrɛ taara taamana an b'a fɔ ko Ala ka segin n'a ɲuman ye ko an ka n'an sen jɔ nin kɛnɛ in kan ka bonyama segin kɛ ka taa ansardini yɔrɔ ka tila ka bonyama segin kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa an karamɔgɔ yɔrɔ n'o ye a Seydi Sherif Usman Madan Haidara a ka jɛlenya kuma fɔw la a ka tiɲɛ kuma fɔw la ka nimisi wasa a ka jamanaden ɲumanya la kana bonyama segin k'a ye. Nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kan yan san o san n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nisɔndiya kɛnɛ don Ala tanu kɛnɛ don Ala ye ɲinan yira n'an b'a deli a ka san caman yɛrɛ la n bɛ kɛnɛ in kan an ka minisiri tɔgɔ la mun ɲɛsinnen don diinɛ ko ma a bɛ taama na a ma yan sɔrɔ jamana ka baara sira don n'an nana an ka foli ni waleɲumandɔn lase an karamɔgɔ ma k'a da jɔyɔrɔ kan jamana in kɔnɔ k'a da kan a bɛ ta ka bin ni wuli ka jɔ min na su ni tile pour que jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ pour que jamana in ka taa ɲɛfɛ ko k'o foli n'o waleɲumandɔn k'a ye ka duwawu k'a ye si ni kɛnɛya la ka duwawu ɲini a fɛ a ka duwawu kɛ an ye a ka duwawu kɛ jamana in ye an b'a dɔn jamana in hami b'a la. An nisɔndiyalen don commission de gestion Cherifla TV radio la voix des citoyens a ye jɛkulu dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko commission de coordination o ye activité fɛn fɛn bɛ kɛ mawuludu kɔnɔ ani ziyara komi ale ɲuman tɛmɛna ka se ka équipe bila bɛɛ kan ka se k'a bɛɛ ta en compte su in na an bɛ yɔrɔ min na bi équipe min bɛ sen kan a bɛ équipe 20 bɔ Bamako ani Mali kɔnɔnaw na pour que ka se ka jaw ta ja minnu ni mɔgɔw bɛ se ka nisɔndiya a kɔnɔna na an bɛ Ala fo parce que a ma nɔgɔn i mana disposition fɛn fɛn ta an bɛ min ye i bɛna ye o ka bon ni o ye nka ɲinan an bɛ se k'a fɔ bolofa donna la parce que commission nin sigilen a kɛra sababu ye o ni commission mawuludu sera ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka baaraw organiser écran kun ye 4 ye santɔ la ɲinan an ɲɛ b'a la écran taara fo 6 la mais o bɛɛ la a ka dɔgɔ o bɛɛ la a ka dɔgɔ donc hali bi an bɛ hakili jagabaw la san nataw la min bɛ se ka kɛ hali bi télé Cherifla kanubagaw parce que télévision dennin tɛ bi ale bɛ sɔrɔ Mali fantan 4 a bɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bi a bɛ décodeur bɛɛ fana sanfɛ
bon o be ko la i kan ka cɛsiri de kɛ pour que mɔgɔ minnu bɛ lajɛli kɛ u bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na. Nisɔndiya min bɛ na su na a ka bon fo ka tɛmɛ parce que nin ɲɔgɔn kɛnɛ k'a ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka se siɲɛ 10 ani kɔ ma n'i ye o sɔrɔ ka ban dɔrɔn o ye kunnadiya de ye donc nisɔndiyalen don fo ka tɛmɛ parce que a waati o waati san o san n'an ko Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala bɛ san wɛrɛ jira an na ni position min ye o de ye kɛnɛya ni hɛrɛ ni farifoni ani kɔrɔta ye donc nisɔndiyalen don su in na kosɛbɛ. na an sera yan mawludu hukumu kɔnɔna na kana wajulu lamɛn kana an karamɔgɔ lamɛn Sherif Usman Madani Haidara a bɛ ka minnu fɔ silamɛya la a bɛ ka hakili jigi an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ye minnu kɛ a ye baara ɲuman minnu kɛ pour que an ka se k'o ladege an nana fana ka duwawu kɛ Mali ye gɛlɛya caman bɛ Mali kɔnɔ bi donc an ka duwawu k'u ye an bɛ duwawu kɛ an ka sɔrɔdasiw minnu taɲana an bɛ duwawu kɛ Ala ka hinɛ u la a ye mun fɔ bɛɛ ka wuli ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ka jamana dɛmɛ sɔrɔdasiw bɛ fan o fan fɛ an k'u dɛmɛ parce que olu de b'a to aujourd'hui an bɛ se ka baara kɛ an bɛ se ka sunɔgɔ. Hakilina min bɛ n na su in na yan tiɲɛna o ye hakilina ba ye hakilina ba min don Sherif Madani Haidara nana wajulu min na yan vraiment o ye tare de ye anw ma commune 6 la yan. Comme si mairie vraiment on réussit on content de ka baara la puisque avec dîner ɲɛfɔ maaw ye cogo min na nɔgɔya la bɛɛ bɛ se ka a faamu bɛɛ bɛ ka faamu parce que a y'a nɔgɔya kojugu an ma n'i ye jama in ye a kɔ jama in tɛ a kɔ gansan na u b'a kɔ parce que a bɛ min fɔ mɔgɔw ye a bɛ faamu. su in na fɛn o fɛn bɛ so in kɔnɔ an bɛ dusukun ye kelen de ye dusukun fila tɛ kelen an bɛ ka dugawu kɛ pour que jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na silamɛya bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na n'a bɛ se ka sabati ka dugawu kɛ Usman Sherif Haidara yɛrɛ ye Ala k'a mɛn nin na jɔyɔrɔ min fana dira a ma jamana kɔnɔ silamɛya sira kan Ala k'a ta fanga d'a ma k'a k'a ye si ani kɛnɛya ye. Ne sekun ye ka na mawuludu fete ka na mawuludu ɲɛnajɛ kɛ an karamɔgɔ kɛrɛfɛ ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yan bi ka Alahu Taala barikada kira dili la an ma ani ka Ala deli n'a ye k'a ka message n'o y'a ka cikan k'olu fɔ mɔgɔw ye. San o san laada don Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans di Mali Maniema Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn ba tɔn n'o ye Haut Conseil islamique du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ani silamɛw bɛ jɛ san o san ka mawuludu n'o ye kiraba Mahamadu ye kisi nɛɛma b'a ye k'a ka bangeni k'o nisɔndiya n'o ɲɛɲɛnu kan a ɲɛ b'a la k'a fɔ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ musow bɔra cɛw bɔra denmisɛnw bɔra bɛɛ lajɛlen de nana ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yasa u bɛɛ lajɛlen kana fara Haidara kan kana jɛ ka mawuludu belebele ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na jama nisɔndiyalen don kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan ta Ala m'o yira an kɛnɛ na Ala ka san nata Ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na vraiment o de tun don k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi Amadu Kamara lakana sira kan ɲina mawuludu san 2019 fɛɛrɛ caman sigira sen kan finitigilaka si bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na silamɛw bɛ se ka na Ala barikada kɛnɛ la ɲɛnamaya lafiyaw kɔnɔna na polisiw bɛ o la gendarmew ka se protection civile ma Sadio Sidibe ka munumunu salo kɔnɔna na an sera ka min fana sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ. ɲɛmɔgɔw yɛrɛ u taara sigi ka miiri a ko la Mali bɛ position min na bi ka papier bɔ papier min bɛ mɔgɔw jamana ka yɔrɔ tila tila ɲɔgɔn cɛ ka bɛn yɔrɔ dɔ ma 20 mars b'o la omnisphere b'o la lieu de presse ninnu wajulu kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ olu bɛ b'o la mais an kɔni gɛrɛsɛgɛ bɛnna 20 mars de ma parce que yan mɔgɔw kan ka se ka caya de telle sorte que an kɔnna ka na depuis 14 heures waati an sera mɔgɔw ɲɛ mɔgɔw kɔni commencera ka don ka na se fo sisan ma tiɲɛ yɛrɛ la an ye mɔgɔw sigi cogo min stade kɔnɔ n yɛrɛ tuma bɛɛ n bɛ wuli ka munumunu ka filɛ n'a sɔrɔ u bɛ sur place i ɲɛ bɛ da ninnu na mɔgɔ fila fila b'a bɛɛ la mɔgɔ dɔw sigilen bɛ duguma sièges la u sigilen hali matériel kɔrɔ dɔw sigilen bɛ yen n'u bɛɛ bɛ téléphone na n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fana n'a gana ni téléphone t'a ɲɛ u bɛ boli ka n'a fɔ an ye c'est pour dire que le cap a été maintenu un peu à l'intérieur mais jusqu'ici an sera ka min labɛn muso fila ani cɛ kelen muso fila olu kɔni kirikirimasiyɛnbaw ye dɔw o kɛra sɛgɛnbagatɔ ye cogo dɔ la mobili kɔni bɔra n'o ye et je sais que an bɛ yɔrɔ min sisan n'a wuli a bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ na mɔgɔ hakɛ minnu bɛ min bɛ papier la o kun kan ka bɛn mɔgɔ 40 de ma mais mɔgɔ 40
o nana dɔgɔya ne yɛrɛ nana n y'a ye mɔgɔ 40 ka dɔgɔ n ye faamaw ɲininka n ko n'u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw bila ka na donc u ye mobili 2 n'a a kɔnɔmɔgɔw u y'o bila ka na d'a ma pour le moment an bɛ yɔrɔ min sisan n bɛ k'a filɛ tuguni ni o tɛ bɔli kɛ mais comme n ye minnu sigi an taara sɔrɔ vraiment o bɛɛ bɛ sur place d'abord mais a bɛ se yɔrɔ dɔ ma n ti tɔgɔ pa n'a t'a bɔ n bɛ weleli kɛ mɔgɔw bɛ k'anw bɛɛ la k'an kɔnɔ parce que u ye bɛɛ wele ni min ma y'an sɔrɔ ça veut dire o bɛ kɛnɛ da la dɔɔnin. Fédération Ansardine International ka nin wulikajɔ baara in mawuludu la ɲɛnamayali nasiraw fɛ Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na faaba kɔnɔ Bamako a bɛ jɔyɔrɔba de fana ta sɔrɔ nasiraw la o kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw ye munumunu salo kɛ feerekɛlaw ka nasiraw fɛ ni o ye Alhamidu Badini a sera ka fɛn min sɔrɔ an ka ɲɛmada o fana fɛ. Maulid Nabawi n'o bɛ danfɛnw lasɔn yɛrɛma ka bangeli ko fɔ nɛɛma ni kisi b'a ma. A bɛ ɲɛnamaya san o san silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw fɛ Fédération Ansardine International wulikajɔ sabatilen do fan bɛɛ stade du 26 mars la i n'a fɔ ɲa n'o ye parking ye ni maaw ka bolimafɛnw bɛ se ka lasagoli cogo ɲuman na mun b'a to u b'u tulomajɔ laselikanw fɛ hakilisigi kɔnɔna na. Moto bɛ jɔ kelen kelen y'a fɔ cogo min bɔ kuma moto 100 200 400 ba kelen b'a fɔ k'a bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ fɛn min ma jɔ ɲɔgɔn fɛ o tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ. Mais an kɔni b'a ɲini mɔgɔ fo ko munyankɔrɔ n'an k'u kɛ dayɔrɔ min sabali la u kɛ sabali an ɲɛ sanko bɛɛ bɛ se k'i moto sɔrɔ a ɲumanama e nana sɔrɔ yan o ye hɛrɛ dɔ ye i bɔtɔ n'an ye ɲɔgɔn lamɛn a ka ca la moto yɔrɔ karila a kala tan u bɛ bɔ a la quoi an mago b'o la mɔgɔw ka se ka basigi bɔ waatiw bɛɛ ma na ɲɔgɔn fɛ bɛɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ o la sanga ni waati bɛ an b'o de wele da ka mɔgɔw ye an ka baara in a kɛ gɛlɛn komi a ka nɔgɔ an yɔrɔ ma mais nabɔw bolo a kɛ gɛlɛn parce que bɔ waati yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka heure 3 kɛ u bɛ k'u ka moto ɲini u t'a yɔrɔ dɔn ka sababu kɛ o bɔ kuma y'a sɔrɔ moto tɛ yɔrɔ dɔ bɛ n'a sɔrɔ u bɛɛ minɛnen don bon o moto bɔ kuma ni mɔgɔ ma sabali dɔrɔn i b'a ye an mago bɛ minɛ a sɔrɔ man di quoi o la an bɛ weleda min kɛ mɔgɔw ye n'o ye moto jɔ o y'a sɔrɔ kelen kelen jɔlen don mais bɔ waati b'a sɔrɔ caman de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw ka kɛ sabali ka muɲu an ɲɛ an mago b'a la cogo min n'an y'a fɔ ko dayɔrɔ min don o kɛ dan ye ni Ala sɔnna bɛɛ b'i ta sɔrɔ a ɲumanama bɛɛ b'i na i ta sɔrɔ yan fana an mago bɛ o de la mɔgɔw bolo. Kira bangeli o ye nisɔndiyakoba ye o bɛ Ala tanu ni Ala barikada ko fɔ ka fara o bɛɛ kan sanni feere sira kan an ka jagokɛlaw fana b'u ta sɔrɔ mawuludu kadara la. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ mawuludu i y'a kɛ o i m'a kɛ a bɛ kɛ donc an b'a la barikada an bɛ yɔrɔ min bin na vraiment 26 mars la an nisɔndiyalen don sugu alhamdulilayi sugu ka fisa yɛrɛ de koyi sugu ka fisa yɛrɛ de an bɛ sugu ka fisa yɛrɛ kuma yɛrɛ mɔgɔ bɛna buru ɲininkali kɛ ne fɛ ne ye buru min ta ka na o dɛsɛlen don bon min bɛ yen ne bɛ ka réserver n ka feere dɔrɔn de ye n'o tɛ ne ye buru dama min feere a ka ca. Ne bɛ priti feere ani loko ani santini sɛpan sogo jenine ani buru ne b'o de feere ani sɛpan pate sɛpan ma ne b'o de feere yan nɔ bi kɔni alhamdulilayi rabbil alamin an nana ni fɛn min kɔni sugu fisayara tiɲɛ yɛrɛ la parce que wagati bɛɛ tɛ kelen ye quoi mais bi an nana ni min kɔni a banna an b'a deli ala ka mawuludi caya ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala ka karamɔgɔ b'an ɲɛkɔrɔ yarabi ala ka karamɔgɔ m'an ɲɛkɔrɔ ala k'an sɔn ka sababu ɲuman k'an ye san o san kan ka kɛnɛ kan yarabi ma ala ka haminaw bɛ nɔgɔya ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la yarabi ma. K'a dɔn k'a fɔ jama bɛɛ tɛ kun stade du 26 mars terrain kɔnɔ wulikajɔ sabatilen don silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw fɛ Fédération Ansardine International n'o de ye ka jabaraninw sigi yɔrɔ ni yɔrɔ la n'an k'o ma ko écran géant wasa bɛɛ kelen kelenna ka nafa sɔrɔ i ka mawuludi nali la. Ni kamera ni sigilen ni yɔrɔ la tiɲɛ vraiment a kɛra mansaw ɲumanba ye parce que a bɛ mɔgɔ caman lafiya quoi doni kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan ta ni a ma nɔgɔ surtout ɲinan yɛrɛ jama ka ca cogo min tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra faveur ba ye an ma an b'a fɔ ka barikada tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra wasa an ma ya ni kelen kɔni ni ɲɛna kojugu. A bɛ lafiyaba de lase parce que nin na mɔgɔw bɛ se k'i sigi yan u b'u wasa i bɛ min ye kɔnɔ i b'o ye kɛnɛma donc o nafaba de bɛ se mɔgɔw ma quoi parce que déjà anw yɛrɛ nana sɔrɔ kɔnɔla falen don donc sisan an n'a wasalen de don an kɔni b'o fo lasama kosɛbɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko wulikajɔbaw kɔni sabatilen don commission d'organisation maaw fɛ cogo min na Maulid Nabawi n'o ye koba ye silamɛya dɛmɛtɔn ansaru kɔnɔ Fédération Ansardine International a baaraw bɛɛ ka se ka kɛ kunna wolo ni sankɔrɔta ye. Jɛkulu min bɛ wele ko mouvement ANBC u y'u ka tɔnden dɔ bisimila ka bɔ Faransi jamana kɔnɔ ni o ye Abdoulaye Keita ye ni ale ye Sikɔrɔ ka den ye maa don ni a ka wulikajɔw bonyara ka se niw kisili ma ala ta kɔfɛ ni a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ la Faransi jamana kɔnɔ a kunbɛli baaraw kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma Sikɔrɔkaw fɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔra a seerera maa min fɛ Alhamidu Badini a n'a ka jatala Daramani Male an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Abdoulaye Keita Mali jamanaden de don mun n'a sigilen don Faransi yen a ye takabanako kɛ mun bɛ faso kunna wolo tasuma jɛni dɔ senfɛ ni Faransi faamaw ye jɔnjɔn d'a ma a ka o wale kama
pankurunjigi kɛnɛ kan aéroport international Modibo Keita a balimaw teriw fo ka taa bila cakɛɲɔgɔnw na n'olu caman ye mouvement ABC tɔndenw ye o ye nin ma kofɔlen bisimila yen nɔ ka sɛnsɛn ka na n'a ye si kɔrɔ dolantanyɔrɔ la ni kɛnɛ dɔ sigila sen kan yen nɔ a tɔgɔ la. N taara sɔrɔ tasuma wulilen don so la mɔgɔw bɛ so kɔnɔ sisi kɛlɛ bɛ k'u bi dɔw kirinkirinlen don n taara ye n fana ni fili ka don n donnen mɔgɔ minnu tun bɛ yen n sɔrɔla k'u kelen kelen labɔ mais n'i y'a ye ko in ma se ka bɔ média la parce que policiers tun bɛ yen donc tasuma wulila so min na gasi tun b'a kɔnɔ donc olu b'a conséquence dɔn mais ne tun t'a conséquence dɔn bon ne ye ni fili ka don ka mɔgɔ ninnu nabɔ donc n'i y'a ye a ma médiatiser kosɛbɛ o yɔrɔ b'a la. si kɔrɔ mairie ma ɲɛma n'ale tun bɛ nin kɛnɛ kan a y'i ka nisɔndiya yira ni ka sigida maaw wele ka na bɛn ani kelenya ma sigida ɲɛta tɛ taa o mun kɔ. An nisɔndiyalen don ka da ka an balimakɛ Ablaye Keita ka nali la ka bɔ Faransi. An nisɔndiyalen don ka da o kan parce que munna a kɛra sababu ɲuman ye Mali ma ka Mali tɔgɔ bɔ Faransi ka parisien caman sauver. Filanan siguro ka den de don an de n'a bolo tun bɛ minɛ kelen kɔnɔ yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔ kan mɛn n'ale kɛra sababu ye jamana kɔfɛ ka tɔgɔ ta k'o di maliyɛndenw ma vraiment an nisɔndiyalen b'a la an b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jɛ ka duwawu ka ye ka courage don a la ala ka ni ɲɔgɔnna caya Mali tɔgɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. mouvement ABC tɔndenw ka nin wulikajɔ o de ye k'a fɔ Abdoulaye Keita ye ni cɛfariya wale mun kɛ Faransi jamana kɔnɔ o ka se ka dɔn maaw fɛ kelen filanan wale ɲuman dɔ minnu kɛra Faransi faamaw fɛ ka ɲɛsin a ma o kelen ka kɛ Mali faamaw fɛ. Abdoulaye ye sauvetage de kɛ Faransi après Mamadou Gassama bon a ye hadamadenw de ni sauver a y'a yira k'a fɔ a donna tasuma de la ka sauveli kɛ a y'a yira k'a fɔ maliyɛn joli o bɛ sɔn o ma donc n'o y'a sɔrɔ ni o ye tiɲɛ ye pour que maliyɛnw t'a dɔn Abdoulaye ye ko min kɛ Mali ye. Abdoulaye bɛ Faransi bi an ye kibaruya caman sɔrɔ Abdoulaye tɔgɔ la maliyɛn fara Guinée kan ni Ivoirien kan ni mɔgɔ ye problème sɔrɔ Faransi kɔnɔna na n'u sera ni Faransi y'u interpellé Abdoulaye mana wuli ka taa a bɛ dɛmɛ de don ye a b'a jɔ mɔgɔ caman garanti kɔrɔ ka sababu kɛ a ka honneur ye Mali honneur ye donc u b'u bila u ka liberté kɔnɔna na donc vraiment c'est an b'a ɲini famaw fɛ Abdoulaye bɛ ka mun kɛ dugu la Ala de b'a dɔn bon a bɛ ka mun kɛ dugu la su ani tile an bɛ caman kalama la donc an b'a ɲini famaw fɛ u ka ko sugu bɛɛ kɛ u ka Abdoulaye honorer a ka jamana honneur dɔ sɔrɔ a b'a mériter wa a kan ka kɛ a ye. seereya kan caman fɔra nin kɛnɛ kan maa in kun kan a n'a ka laɲiniw si kɔrɔ yiriwa kama sanga kelen tasibila kɛra baaraw daminɛ na ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɔnɛnɛw ni na ka sabu kɛ banbaciya wale. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw.